Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraga jubu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم إفاضتك منك إليك إحاطة النور المطلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بل مشرف لا جبرني لجبو أمبو فوك ولي منو كرن كرن على أو منو سغلين بي أنا واجلو كنكونو كعلى دلي على كيسينا كهنا أنا كبركة جديلين على كا أوكنين أو بلا جلينكا بواجلو كنكونو أمبي كتي سبجانا أنكرمغو أني أنغا خليفة نوي شيخ إدريس كوناتي aka chokoroba no Sheikh Mama Konate ni bela jelemba don no sebejana karamoke ala kelen ko kaka kalfa minala kakeni akatle binani saraka boy kati groupement leader bureau ulu masigi groupement ere sigi kun la nyini fambaw doye anga mabaw nanga sheikhu ni ankaramogo baw ulu no kolosiliye o hukumu konnana uye wajulu balla ben kata ke sebejana wajulu mi na dabora wala sa kake hinalase kanyesi anga chokoroba manue Alhaji Mama Konate kenei bonya kumbe Bamako bureau national ale karamogo la kawbolo kerenkrenyala ankaramogo Mohamed Cissé kafara ankaramogo Dr Hamza Maiga katase ankaramogo Sheikh Abu Jafar Jabatema nundege delegera ka bo Bamako kana bara nyenemaya o hukumu konnana bara kun follow o damnena ni la seliye ambalmake balo ale bara kun follow damne min sorolay anga jeka nyemadaw fe. Donc alakira ambe soloka soli aleka o boda de anye boda de do anye imay Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu fo fas Maroc antaranya da kan yene e salon chiafla ala ya no ya antaranya da ka chiafla adale me dairo mina e fe ko Sheikh Tijani shudo yoro folo ya ta folo ashudo na shiafla ashudo yoro folo be na yoro mima jamana e degere boku boku gitoren aka kalande na aka kanbaw ana de ko ankaram go be yoro mina o tsega ke gitoren tse gitoren glante ta dinga singo dinga teseya aku ma ko ayi kana jamana ka ko bande ay tu ga dinga si ngane bi yoro mina o luka yoro de ayem boy ne daga zawiya be aka tandanga zawiya ko aben boy tugo de ay takaburu ko be ay nedda tugo me abtan sorati ay da tugo me abtan sorati ni kera ala joy Muhammad dugu goloti dum wallahi atiga kasange du ala ta furasi ala ti pusher gala utara shekti ani ngobe radiyallahu anhu kabwa dairo la ka soro finin jamim dunala o finin jabala abina fo ya ko saka do ala osilla ashuka tuguni osilgo fulana ala ya anga jamana ma bado garsega wala Sayyidi Muhammadul Mukhtar akaburu be kay ni sira kay ndi akaburu be wa fo ma ko babul faraj kelem be ka ko la kori akaburu dala ni faray akaburu be adem kaburu be aka kalande on kaburu be ala ya no yama sanduru antaran joga sango sametan joga ankara mo bado kumbe no chorno Mansur Baro radiyallahu anhu ako ko ni sera yoreina ni hamina ko mi majigi kono ko ala ti fe ko nyana bode wo benen Sheikh Tijani ga shudon flanai asilla shuka ya don chogodi ko fene ma bay Sheikh Tijani ne afo e ginola ko ni sera ki ba fu e ko kasange mi menna ko kasange tato ko kunsigi dengiri ngora o bora kasange fe kunsigi dengele ko nyini ko la do kasange ngono ka besutura ka sorka tan shudo
karamogen na nadro bina seri shuka akwal mame aketu Sheikh Tijani ko ka fiye ko kun sigi dengi den bora ko halali aha kasagela ko Sheikh Tijani nani fe o bayira fe min fo e fenene du o kay mu fo we ka ko ka bolo no be ya ko ka takadima o ya modi abolo na dirima o dale me kay donc kuma yirga do Sheikh Tijani ni beso ni ala kira de sallallahu alaihi wasallam ay salatum bo nama fo wabi aki sayyidi salat abu salatu kono salatul fatih Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq ma ni bi dailenin ko tuguma dailenin ko sa ni tugura ma da tugune wo bi sayda tugune wallahi ma min dailenin do daile jumai ma min dailenin ni ala ko yi imanga shegu yi ame minga sarakati bo keneka ima zuriya ya ko laje usona ka tu yere di ala ka jomba do ma Sheikh Muhammad Mundir ya fose ko ala kala rasul sumai usona ka tu fa ko ana karamo ko Maulana Sheikh Ibrahim Niass Sheikhul Kaulaki o fene sona ka tu fa ko ana karamo ko El Haji Abdullah El Haji Abdullah mi name ko fie ko Seydi Malik sika kalande Seydi Malik si fene o fa ano balmake o ye Sheikhuna Sheikh Umar Futi o yo ka kalande mi safinatun najati gla kishi kuru ale de agla ye kuma infamu o Sheikh Umar Futi o fene jonga kalande Muhammad Gali o yo ka kalande aya lammi ala jona la katana e dugu chamana wati mina fara ala jona la minina abena dabo atara dabo Madinatul Munawwara ala kira kira fe sallallahu alaihi wasallam ado fen me kalande mbulu aya beda karamo ma fo fen saba aka sen tapi aka koloshi ani gloki min bala o kofa aya ka fen be di karamo ma karamo ga do ko fo ga jien wudi fen me na boila wal ma be na fen so ashi dati do ni ma ya fi ko Sheikh Umar Futi deni ay dore fo ala tabe ni ma ya fi aka kitabu glaneni ay dore fo ala tabe ni ma ya fi aka dutaleni ay dore fo ala tabe ni sona dora bana donc Sheikh Tijani sona ala kirai anga manyuma nunu ana anga karamo nunu lu fenen tuguro sira de ko ole la dalia tigi ba fo ko kunanun tasannama ha Junayd wa izbahu wa laysu yasli sirruhu lil furadi ako ala joyi kulude do kulumi na yela ga gele kulun nugule ki sen samara maka yela ko yora ga gele ako tasannama ha Junayd ako Sheikh bado be ko Sheikh Junayd ala jondo Sheikh Junayd ala joyde sufi kangarando sufi kore joyi aw me sufi doni mi o te sufi dore de o e fene mi me sufia kono me sufia yere Sayyidina Ali e min fo amo fala aw me min donai wallahi Sayyidina Ali mo fala Sayyidina Ali ko chugodi ako inna masufu man labisa sufa ala safa wa taraka tariqa al mustawa yastawi indahu al hajar wal madar wal zab wal fidda wa illa fa kalbul kufi afdalu min alfi sufi ako ikado sufi de mai mami e fini jedo ala ame kasa fini mdo sufula mami e fini jedo ala na fara fini je at ko te koyi misala ni lawa kera ni fini na ajele no me anokolendu mami e fini jedo ala don fini jelendo sharia jelila ala sofa jeyaka ni ma do eni do ka parini na katabala ni foyoro la yora ma do jeyaka aja kuyemi fini ndunga ke nya dunga yere sutura ka do ala batunai wa taraka tariq wa salaka tariq al mustafa aklala ka tugu ala kira ka tasira ko nuye ala kira suganile sallallahu alaihi wasallam ago sufi chekele wa khalafa dunya khalfa al mata ay jiya filia kofe ama jiya nyini ni be jiya do ti jiya nyini wallahi ni be jiya do ite jiya nyini ni mawo ma jiya nyini na ati jiya do jiya min da fama ka e mo me fama joljol lebe
nango ambi fe ambi sey no fe angla la kwa ba je ma joljol son na fulo law ya sura chama me wallahi na fulo imbanen ko nu ye do wole ubu ka pele be bangata ubu bla répondre ka kla ka galon tigo ye ko atika ko me pon sa fe tina je min da ko moye dawla tigi a joljol be malo kumeta ka tashuga dala ka kilo ka dala ku kai dawla ubana ha kam mangwe bi aw do no fe fo bi ma be surun ciula anni u bora tele la u be tele fa ko ni ngateme folo jien min da ulu kay moy ni be jie do tanyini ko sufi de mai ma me jie fila ko fe akwa be damake sufi yoro be damake sanu ani fara bogo ani wardi abe kile imai a chaman be ti so nga poshukula parce que ko ni ame ba mara ke shini ne bina sew olu kuna shini tena bi yenta dai ni min soro bi ma ke bi ngana shini nyesigi shini be ala de bolo donc ko ni kera ay tamashiru fo ko ni dafara mamina otige sufi ako wa illa nyet tamashiru min fo ninti mamina ha ko fa kalbul kufi afdalu min alfi sufi ako dugu do be ko kufa wulu ko gafsa ni sufi bakile ama sufia dogoya ku ay mawde dogoya minu e sufia finindu yare la ka sufia kuma fo ka soro jeya tala donc sira de ni amba de la fa ala ka sira tamali dogoya ma ala ka sira tamali dogoya amma asira be tamani fenyume bisami wa ta'a lameli ani labatoni ni dona dafe adam ne bi karamogo laje ni sera chamanchala ibi karamogo labatoni ta laje ni sera labana ereti karamogo laje blene ay kuma min foka teme e bolu de laje o do ale be kuma ife kasora ma dawaka iba ka walew de laje anan nindingo femu ibe tugolu ko ibe ala soro ama delala fa ala ko sira tamali nogoyam nasina amba magani akango angani mo nui atuko runza maiga la akango sin sunu rena ka alina risi la akango aku jarwa ko dale ko be kana asira ka tiya bala na sani ala suna ami nyomo so fen chamana kami jar kote anyo ko de mi maso mo so nya maso de ko wa nya ka to ba o ni ala o ni ki do ba no ni ni sera o ya ma ko ni o to ka hamza me ga sun da amna wati na ko amana aka ko wa ina ali de ko ma ni kana tenga ka de do ro ma ma sira sira so no o ngani ombe amsika ani ro Hamza bin Abdullah Kalo ama wasatu la shina on ba wasatu la shina ali bi to ma ko nana adina ko tembe ba ko nana anyira ko ko abel ni jesi ali do ko nyem ko fo to me so sabli na le dina ko ka ro ko ma mo ba abele ala de ko ke ala ye hero la ka mo ba ko man jaw la ni aja ka di ma ko ma ati sira ka ko pere ko ni ale de les hommes qui traiteront mo mo ta ha hikila salon mo ba ta ni ko de ta hikila me apela de ka papier terminal ni ka sira ka papier wo ma ale hikila ba ko de ba ka be wo ma ka be ni ka be sese ka la ka pe ka papier ka scientifique ka buka ka sira ka ma ngai ta do ala mi ya skipe Mungkin sebelum nawa anda mereka ada yang tua baca nama, cuma ni awas ada lagi kita punya pelakuan yang buruk mata bola. Siram ini ani anjir, angin itu siram. Sabunya siram ini, siram itu siram. Siram itu kostum nak kufuan mana, anda kalau tak punya pelai, anda tak punya pelafon pun ada lagi. Anda kau jepun bela diri kan. Kusabu silam bani kuna teche, siram dia riwayat orang malah kuman na urut orang baik.
an na kana te binanina na ka to sisan fana ye an tun mɔgɔ fana ka to kosɛbɛ o da ni sini ka tile fana mɔgɔw wele i bɛna mɔgɔw fɛ ka a dɛmɛ kana kun da kun an ko o fɛn fɛn bɛna kɛ a musakaw bɛɛ an yɛrɛ bɛ degun bɛɛ kosɛbɛ e bɛ kana degun se musakaw ma donc ka sigi sun fana yɛrɛ ka foli fɔ a ɲɛna ka kuma mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ka foli fɔ a ɲɛna ka sɔrɔ ka sira dɛmɛ ka mɔgɔ Dr. Hamza Maidama dabula b'a bolo funda ani wajuli kan sabu n'i bɛ mɔgɔ dɔ ka kɛnɛ kan dɔ b'i yɛrɛ ka kɛnɛ de kan o kumana dabula fila b'a bolo n'o di an ma su na wajuli ni ala sɔnna an bɛ fɛ k'a to ale ka bolo kan n'an taara ni a tɔ bɛ cogo min na a bɛ sɔrɔ k'o ɲɛnabɔ ni ala sɔnna ni n ka kan ka ɲɛfila kuma ye kuma in ala fɛ fɛn bɔ su na ala k'a bɛɛ bɛ sababu ma. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه الأكرمين ومن نهج نهجهم واستنى بسنتهم ووالهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد أنكرموا أنبل ما استمعوا أنما بفوا فمكنك أو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنت لنا هير الأمانين على في يا ربي على كان شهر لا سوي هير أنا بركة ونافس سمنتيو أنا أجرجو أنا كسينا تنالا كودام بلا جريمو أمبي على فوق على بركة ده كالا ولي مندوم دانتي ولي مندوم منا كاجين الله سبحانه وتعالى في أكام به سيما كتا أني فتاني لا هريولا على كان دينا يكان غني على كام دسراتي ولا نمانك على كان جيري أكان لا على كان جيري على دون على يسرايلا أمبي نيما نكسي جامانين على في منتي كوتي كسانا نواتيشي كان يسي أم كنتي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم على مي دام فونا صهير ماي alemi hina saratiga bay kasi Allah subhanahu wa ta'ala anyani Allah subhanahu wa ta'ala fa kisini nema ala ko jidi an kunti Muhammad kan sallallahu alaihi wasallam anaka sahaba kanani nuwa ani liman jom fe ko fe ko turu ka sarako ni mai ni liman yayi anyani Allah subhanahu wa ta'ala fa ala ka ko lajiya ala ka laban ko mandam an karambo ko ratina kaw angani ndugu barka ma horma mai no sebe janay amma babbela jili adutigi na du bulon bɛɛ lajɛlen denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan cɛ fara muso kan ka fara an ka dunan minnu nana ka bɔ yɔrɔ wɛrɛw la ka na bɛn nin waati barikama in an bɛ bɛɛ lajɛlen don kira mantoya la ka bɛɛ lajɛlen fo ni silamɛya foli ye k'a ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ ala k'an na wasa an karamɔgɔ Muhamad Sise bɔra k'a fɔ an ɲɛna minnu kɔnɔ yan n'o ye an ka cɛkɔrɔba a n'an fa a n'an ka seku n'o ye seku Mama Konate ye anyani Allah subhanahu wa ta'ala fa ala ka lahara son sumayama ayan ko mina anyani Allah subhanahu wa ta'ala fa ala ko noyai ana bita jemina ya rabbi ala ko noya ambela jile ya rabbi amiru ba ko ala ka dafla bokanye atara minna ya rabbi ala ko fsama jiyatanye ala ka here chama fa ko ya aga ta here chama soranya ala mo kena do minu kera yi sarakati minu bora yi fukata se bima fukata se domima anyani Allah subhanahu wa ta'ala fa alaka belajile hina dafale a hina jidile ala ko samo ataraka demba mi to ka kala ne minuto ataraka kabila mi to ataraka dugu mi do anyani Allah subhanahu wa ta'ala fa alaka barka dula alaka damba ko ma alaka daluma alaka dimana ni sabali ala ko dambela jile ma atasi yuma be ala ya rabbi ala ko wayani adoni tafanga ya rabbi subhanahu wa ta'ala alaka dambela jile ambe kene kan sisi afo chugo mi anuso jera na balma ka kene ka o yawo re fana ka kene siga shitala amela jire ka kan kene ma abarka sire dugu kono anyi buye mi soraya anyi karama mi soraya anyi bismillah ko nyuma mi soraya anyi kumbe ko nyuma mi soraya ba fa balma ko na tira ka ko ni che usara be ala mo ya rabbi ala ku sara hera ambiya an karamo ka chini ko no ya Sayyid Sharif Usman Marana Haidara nane de groupement des leaders spirituels musulmans au président Bay mali bela jele kono mi se ka fo groupement to ne mi yoro jiya kono a bela jele ka président Ba o Sharif Usman Marana Haidara anyani na ala fe ala ka kenya ka lafiya ka sina kenya na la ko nyuma ngana ale de an la wuli shuna kan ga sene kenya barka maina ani vice président to ana secrétaire général ani tomba ba bela jele ko kan ga wuli kan ka farakati biro kan no ya ga président Sidibe ana ga baraka nyogon to kanga na seya anga na nambalma anga na foli nyo manika do ke no ka be an fa ka fatu ni tle binani ma akona sera
kanga ka duwa doke ka tombe la jere ka duwa doke am balma kono tila kawi ka jira ka fo ni do ro gela on tunte bi to ma sura fana be kenen kaya nga hanna ti ana far sugoi abiya na dina abiya na ga ngani ai abiya na ka ni saniyai abiya na ka shirifiya barkai abiya na ka duwa ko tiga bali ka bi duwa ke choro bayi ka duwa ke fure bela jere ka tla ka duwa ni choro ba ka bonafi ka jini duguma nyuma bela jere fe ko bela jere ka je ka duwa kai ka ke stame ka ke jamana bela jere ambiya hukumu min kono hukumu ne bi ka am farnyo ga no stame dinai ala bi siga bela jere bo mina ka fu stame balmaya o de balmaya ciye o de balmaya lakikai o de balmaya mimi labano be de dumi jiya ani laha o stame balmaya fana tubaro akera bulu fara ye o bulu fara nunu kono anam balma kono tela gaw ni kuma jera ba fani sebe jana gaw aminyo soro o tabure ne kono ano islamia famia kili ano kuntlina kili no ye groupement des leaders spirituels musulmans yi o hukmu kono yi o de tonye to mi sigra jamana yi kono ka fo alakira sallallahu alaihi wasallam anaka sahabau anaka sudun ke sanwan tu mesra migan nu fatra ku to sra de kan an fana ko sra de amodi no mi na wo de isra mi anyo soro an faula ka soro an mokewla ka soro an karamgola nulu ya chanta alakira na ka sahabau fa na so bo fe ko sra nganga na to ka tunana nga sra ngamba mama ngani na maya o de groupement des leaders spirituels no de islamia lasili yere matrafali no de islamia chiye islamia hakika mimma no feu ama burja feu ko islamia ko sratama no de groupement o groupement de sigra ka fo mo ko ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ni daru la chiye kada hage na koro bela jelena kada hormana bargaula kada joseuna kada sharti na darabu bela jelena ka fo ka ni bela jele bakila ni fakile ya meton gele kono o groupement des leaders spirituels musulmans mi vle o de dara jamana in kono ka jirana ka fo doni baw ni alaka ma baw ni bonyeri ka kam ala yi bonya min duma ka daraja min duma jiya kono am man kan kuma fisir wala man kan kuma hasidi amu ka bonya duya amu baraka nyini noyi na ñu baraka nyini nu tie ndomi anga duwa ku ya ngu nomine o nomine mi ka ni juma ye tuguni ni ku ziara ni ka duwa ku ye ni ka sarakati buye utara ka fisamantia mi to ko fisamantia ka jira jiya mana aka don ka fo nunu ne tu ma baraka mawi nunu ne tu mani ko chama ni nyogonje no i deguni gele ni ala tu yudo ano ni nyogonje nunu tu sababu ye ka hina na sama ka hera na sama ka ala ka nema na ka fisamantia na ka baraka ula sama do nu tie ndomi anga kena sigi ku ziara ni ka amiru na ka tasula utara tasra sanuma mingam kanyina ala fa subhanahu wa ta'ala ala ka fana sabato ka fuka tasanga do labam do na me kene kambi amba fami groupement kan la nyini kene do ni kani groupement sigira kan la nyini bulo sabati jamana kono ambo kene de kani amiko bara de kami ko wala de ke donc Seyd Cherif Ousmane Maran Haidara akali jigi fale no ni bara na kame min kan ko de ni ye ko ni de hakika fana kan ga dumi min kan na fari foila donc na on bi ambi na fara ko tle binani sarakati bo de bige mo gono ka famele bi se ka famele chugo werela ma on ba do no kera chugo ye o fe nyuma de mi hira bi se anga furi o ma mi hira bi se same bela jirema anti sigala ma ba min utara na on de ka fara kame sarakati bu e kame hinala sekuye siga shita la ni sanuman dama min ubina ka boyoro la ani bara sanuman min ga no qur'ana kala ye no e ka sele ala kala kaye no e ala yafa deliye no e ala kosmawe no e sarakati boye no e balma tuguni sinji tuguye no e islamo ka nyagali nyongoro ka tabo nyogoye siga shita la ka fo hina bi se fure ma wa bi baraka sallallahu ala kira kama sallallahu alaihi wasallam ala hadithul qudsi min jigaka ako wajabat mahabbati lil mutahabbina fiya وجبت محبتي للمتزاورين فيها وجبت محبتي للمتجالسين فيها وجبت محبتي للمتبادلين فيها والله سبحانه وتعالى akakanu nyogoya aya wajiba ayaraka moye ngominu nyon kanu Allah subhanahu wa ta'ala rejati koso maoma na nyon kanu Allah subhanahu wa ta'ala jati koso kana so robal may werete no adamadiya balmay adamadiya sinjati fa ala reka juruba kele ala ko ka wajibira kan aleka aw minu nyon kanu Allah rejati koso ala ka obela jiren kanu ako chugala ala ka kanu wajibira moye mogominu nulu de kene sigi ala yere jati koso kanga ala tafo nyogonye kanyon jigi hakili jigi ala tara kanyon ala kosma nga sigi kono ala ko kale ka hina bulu tigu ka kanu nyoga bu tigu ka ala ko mumbe ntuguni hadisul qudsi kono ko maminu be nubi nyon zura ala yere jati de koso kabo yoro la kana bo nyogonye kanyon la halew do ala yere jati koso
ako kale ka kanu wa wajibara le kale bu kanu o wajibara le ala kan subhanahu wa ta'ala ayo ke ayere kan wajibiye kulu kanu ako mo minu fana bi ñon funi siriya ni ka ñon son ni ka ñon ga de wunta ala yere jati de koso ala ko kaya wajibara kan ka buti la mo kanu ni ya awma ziyara nu fle ni ya nga ni sigi nu fle mina soro ni koro nu bela jele me ñon soro akono ala barkala dongo o me ala ka kanu soro ni sira chama ni sira chama yi amma ka kanu soro ni sira jube ka faruka o yaay ka fama nga chokoro sanuma mi ka keneka ni ala jonyuma mi be serla ka ala jonyuma yayi o ka here kene na sigiro kayambi siga shita la ni bonya mi lasama o bonya ko masegi mi bo ala roka sa ankelegele mbela jilema anya segera ni kanu miye o kanu ko masegi mi bo ala roka sa ambela jilema donc on me dugu ko no ambi an wasalenu sabla amba do ka fami stamia amba abonda bado de layambi ami stamia bulunda bado de ko no jamana ko no sebe jana yi wallahi sali mo gami do na ni bisiri ko no ni fema fie dina ko ka ibada ka fo dina ko ni ibada miya ni fema fie stamia ka ibada ka fo stamia ko na be dugu ko na ni ma fema fie baraka ka ni ala kira ka noroka ni do na misiri ko ni ibada ka fo kana ko biya here chama biya hal na da no mai ka se dugu ko no dron ki nyada misiringa abi dugu kibara fi abi dugu la halafi do minu ni mbara ke do anga chokor basalmai ani dugu ma nyuma bela jeli minu farla kan ka bara inke usarabe ala kelem pewde bolo nyaani ala subhanahu wa ta'ala fasara wala dafale jeni la hara ala ko duma ka du bona bela jeli ma fuka ta sel kama jodoma ya rabbi ala ka barka du ka demba bela jeli na ambe kene mi kan ta shikere do siga shitala ni ma bela jeli hakili jigi ka fo chokor ba ya ka nyina ma yake ama chiya bolo ama jega bolo fiu wagasiya ma soro fana atara fana lebu ma soro ala ka bela jeli sutura ala kana to lebu kan soro ale tarata chugo mina kene mba so hakilila an fana ka Allah bene ka don ka fa a don do ni juru ban kelegele bela jelena ala mu de fay ko wa anna ila rabbika al muntaha kanga don ka fo destination ani terminal ame laba mina ko ye Allah subhanahu wa ta'ala yoro de na mun na chugo ka buli yoro kala maga fe ngo fenke ako bela jele bi talaba muna bi talaba Allah subhanahu wa ta'ala mageni ni ala masagere lila do ame jiya min kono jiya sangani ye anye jiya min kono jiya watini ye to roba ga nyina ma be mu fay ka fa adamaden ti ke do were yere ko dron ni chesiri minke o chesiri ala bodi do ye jiya ma bodi do ye o de ato o barka de na ni jiya bera jilenya o barka de on lasi am shina ka do ka fa chesiri de ke mo chesiri lentu no ala subhanahu wa ta'ala ala yodi do ay o chesiri mi fil na li tara o kanga ke walanda an kelengelen bela jileyi an fana ka kele ala an ga samafe ka fa a chorba ta dato ana fanga ka chesiri nyogo ke fana ka kwala halla ma sika tema ka kwala atara ka bara minto ko bara in tobotobo ko bara in korosi ko bara in latanga ka bara in ka yiriwa ko fe ka jida ko fe o de chorba ma hinay o de chorba ma herey o de ama baraje fo ka ta se jiya do mi ma donc on jigi fara yana nga se kenen ka nyi mi me duin kan an jigi faru la chorba ta din ko fe amba jiga do na taw ulu bina jiya ka teme chorba ka tleka sabla jiya itlewde na be taba be developer kata abi wara kata chorba be na tlemi ma abeno hagewma abeno garjego ma abeno kenya ma ageno bonyama ni jiya tara nyatuguni minu fana ba ko fe ulu fana boye soro mi ka boni chorba tay wa odi chorba ka do jabi fana yi odi chorba ka la nyiri fana yi abode nyina mba nyina Allah subhanahu wa ta'ala fe ala ka ko barka ala ka ko sabati ala ka ko nya ka tafe ala ka ko jidi ka tafe وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين وصحبه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أمنا كيرور كشين هنني بركة أمونين على فأبوك أو بكا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بشوينا سبجانا ni Allah subhanahu wa ta'ala ka jenye anana anga chokoroba ananga shirku ani min kun kɛra hadamadenw jigi ye Sheikh Mama Konate o ka tile 40 o ziyara de la groupement a bonya diru o ma o min ɲɛmaa ye Seydi Sharif Usman Manan Haidara ye hafizahullah wa ra'ah wa radiyallahu anhu wa arda hadamaden hala balole o bɛ fɔ a ye o sabula hadamaden tɛ foyi ɲini Ala fɛ Ala ka diɲɛ kɔ o kuma an b'a ɲini Ala ka jɛ anw ni ale bɛɛ lajɛlen ma ani an bɛ min ka ko la Ala ka jɛ ani a ma a den minnu fana n'olu ye a tiɲɛ tabaw ye n'u bɛ ka sira in ta Ala ka barika don u la Ala subhanahu wa ta'ala ka baara in ɲɛ u bolo kati commune fana a leader ɲɛma n'o ye an karamɔgɔ Alhaji Sidibe
an b'a fo ka waleɲuman dɔn a ka cɛsiri a n'a ka jija la Ala subhanahu wa ta'ala a ka a sara a ka timinanja in na ka a kɛ a ye baraji ye o kuma nin baara in bɛɛ kalifalen don min na groupement kɔnɔ n'o de ye diinɛ ko kuma o de ye Dr. Elhaj Hamza Mayiga maison de haji o ko o ɲɛmɔgɔya b'a bolo an bɛ Ala deli Ala ka baara in y'a bolo Ala ka kisi Ala subhanahu wa ta'ala a k'a ma daraja ye Ala k'a kɔrɔta Ala ka n'a jigin o la ziyara nafa min b'a la nafa kungurunin an b'o de fɔ ziyaratu salihin mirhamun wa shifa maa ɲɔgɔn zurali o ye joliw fura de ni joli bi hakili la joli bi nin na joli bi dusukun na o furakɛla o de y'i kana maa ɲuman jura n'i nana ale jura a bɛ kɛ sababu ye ka i jidi maa ɲumanw ye Ala ka jɔn ɲumanw de ye Ala subhanahu wa ta'ala ye minnu bila dugukolo kan k'u kɛ ale Ala subhanahu wa ta'ala ka jantona yɔrɔ ye ni hadamaden n'i ye ko kɛ i b'a dɔn i ka kan ka minɛ i bɛ taa i mɔgɔ de fɛ yen maa min n'o bɛ a jɔ i ka kalifa kɔrɔ Ala kɛra balolen Ala subhanahu wa ta'ala ko ako wa in ahadun min al-mushrikeen istajaraka fa ajiru ni Ala tanamako kɛbaa dɔ a siranna juguw ɲɛ kana kalifa don e kira la ko kana to yen dɛ e ka sɔn k'a ka kalifa minɛ i k'a tu i kɛrɛfɛ a ka Ala kumakan mɛn hakilisigi mana d'a ma kuma min i ka a lase yɔrɔ la yɔrɔ min ni jugu tɛ a la sɔrɔ o ye kira balolen cogo min kira somayɛlɛmalen bɛ ten wal ulama warasatul anbiya nabi ɲumanw fana olu tiɲɛtabaaw ye dɔnnibaaw de ye n'i nana i kalifa u la da la k'a fɔ olu kosɔn Ala subhanahu wa ta'ala a b'i mago bila sango an nana cɛkɔrɔba min ka ziyarali la an k'a dɔn k'a fɔ cɛkɔrɔba in ye Ala dɔnna ye cɛkɔrɔba in ye Ala siran jɔn ye cɛkɔrɔba in a kɛra hadamadenw u jigi tuguba ye anw bɛ na nin nɔ a ka ca dɛ an bɛ na wajibiw kɛ an bɛ si yan an y'o caman kɛ yan alhamdulillah n'an nana ni dugu jɛra n'an bɛ taa n'an ye cɛkɔrɔba fo an ni fura min ka kan a b'o di gansan o kɔfɛ ni ka tila ka donbolow fana kɛ cɛkɔrɔba in y'a seko kɛ dɛ maa o maa nana wari t'a ni maa cɛ i se ye min ani fura minnu bɛ taa fura kari olu ka niyɔrɔ o tuma maa o maa n'o kɛra nin cogo ye i k'a dɔn k'a fɔ Ala ka jɔnba ye barikatigi don an bɛ kuma suruyani jumɛn ye Seydina Isa alayhi salam a ko kuranɛ la wa ja'alani mubarakan aynama kuntu hadamaden n'i nana diɲɛ na i jija nafa ka yi la mubarakan ay nafa'an kɛ Ala ka jɔn olu nafaba ye kira ko ten to sallallahu alayhi wa alihi a ko al khalqu kulluhum iyalullah fɛn o fɛn ni Ala y'a da ko bɛɛ bɛ Ala ka kɔlɛ kɔnɔna la diinɛ ko kuma ma fɔ yan a kɛra bolisɔnna ye o a kɛra kerecɛn ye o a kɛra silamɛ ye o Ala ka danfɛn bɛɛ hali baganw olu bɛɛ bɛ don o kɔnɔ k'a bɛɛ ye Ala ka kɔlɛ ye a ko fa ahabbuhum ila Allah ko maa min ka di Ala ye ka tɛmɛ bɛɛ kan
amma fo min ga seli ka cani betai amma fo min ga sunga cani betai amma fo min ga hiji ka cani betai ahabbuhum ila Allah ma min kadi alayka temebeka anfa'uhum li iyalihi ma min be alaka jon nafa bana oye alaka garjige la jarabilan badu ma be wardi wala sa kenya min bo shiri la ka se ko soro do be boya fo Tunisie do be boya fo Ameriki abe jume ka se ka kenya sa aw ma shehu yi ale kun sigile no odela mamunun ni Allah subhanahu wa ta'ala de gunsuma ala jiri doni mi kalfala ni ka harama de ndebe noy ka kla ki tola de fana ka ala ko sira yirula akola ba anga karamo ke Idris Konate Sheikh Idris Konate mi ya ka gologan sige inshallah na la ka je ako chogoroba ma somele ma fiu fo ka soro ayre urdi tijaniya ayata wala hakli sige be ma minga ko labana astaghfirullah folila minga ko labana ka solli chaman ke ala kiraka minga ko labana la ilaha illallah fola ka fara haramadun de melika ma kan ge jigi sigi ola kuma an kunana kaninke an ga buluma farai ka dim halibi ko dusu to roba blaromi ala ka do farawoka kala dini subhanahu wa ta'ala shi jan kene ba ala bula ala ka wudi anuna sebe jana kaw ka aw fo ka awwala nyumando sabu iya me ka fo joni kunandi sababu nyuma donc aw kera sigi nyumo yi aw kera chogoroba ademe bagaye anadu Allah subhanahu wa ta'ala ka oye baraji nene noara ko fo walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala muhammad wa alihi al-athhar wa sahbihi al-akhyar wa sallama tasliman kathira wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah Cheikh Amadou Jalami fo sawiya min nanani oyi bari groupement de leaders iba kalama sigira fɛn minnu kama an b'o kɛnɛ dɔ de ka sebejanaya bi an ka cɛkɔrɔba n'an fa an'an ka karamɔgɔkɛ n'o ye Elhaji Sebejana Mama Konate ala ye ale miniji dɔgɔya a denkɛ min bɛ yen n'o ye Dirisa Konate ale ye ne yɛrɛ ka président adjoint ye groupement de leaders kɔnɔ bon anw ka tɔn in dun sigira fɛn min kan kɛrɛnkɛrɛnnen la Mali kɔnɔ bi ka ɲɛmaaya ta k'a di an ka leader ma n'o ye Asid Sherif Usman Madani Haidara o ɲɛmɔgɔya min dira o de ma a ma sigi foyi de kama f'an ka nin ɲɔgɔnnaw defani an ka kɔlɔsitigiw Mansabu Malikiya Sufiya Kaburuya Zura maa ka fisa maa ye n'o ye maabako ye Alakira n'a somɔgɔ ko an ka mawuludu anw ka tɔn in ne sigir'o de kama. Assalamu alaikum rahmatullah shukran lakum wa ajrukallah. Sufɛ wajulu kuncɛlen tumana min na ala kelen ko ka dugu ɲumanjɛ ka kɛɲɛ ni nɛgɛ kaɲɛ 10 waati alkuranɛ kalan daminɛna misiriba in kɔnɔna na n'o ye Sebejana misiri ye maaw bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka na kɛnɛ in ɲɛnɛmaya kuranɛ kalanw bannen kɔ ni kuranɛ yɛrɛ duwawu kalali ye a sɔgɔmadafɛ baaraw la min sɔrɔla an ka ɲɛmada o fɛ. min sharri hasidin iza hasad bismillahir rahmanir rahim qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharril waswasil khannas الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس
بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تعويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو حمزة أو جزم أو إعراب بغير مكان فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الإحان. فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا ارزقنا فضل من قرأه معديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان وحب لنا به الخير والسعادة والبشارة والآمان ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان وعمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان وبيض وجوهنا يوم البعث وعتق رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط وأسكننا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان. استجب دعانا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. أعطنا جميع ما سألناك به في السر والعلان وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وأدخلنا الجنة مع القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن وعافنا بعناية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وادخلنا الجنة بشفاعة القرآن وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاعة وبكل حزم حسنة وبكل نصف نعمة وبكل ربع رفعة وبكل ثمن ثناء. اللهم ارزقنا بالألف ألفة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالثاء ثوابة وبالجيم جمالة وبالحاء حكمة وبالخاء خلانة وبالدال الدنوة وبالذاء ذكاء وبالراء الرحمة وبالزاء زلفة وبالسين السناعة وبالشين شفاعة وبالصاد السرقة وبالضاد الضياء وبالطاء طهارة وبالظاء ظفرة وبالعين علما وبالغين غناء وبالفاء فلاحة وبالقاف قربة وبالكاف كفاية وباللام لطفة وبالميم موعظة وبالنون نورا وبالواو وصلة وبالحاء هداية وباللام الألف لقاء وبالياء يسرا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وتمنين كوفي أنكرمو أنفع نوي الحاج ماما كوناتي أكنين مايا أكولك جوب وينا كسبه نوي حدا مدين فرقليه
ka taa se duwawu don ka ɲɛsin maaw ma kɛrɛnkɛrɛnya la maaw dɛmɛli u yɛrɛkun kan kungow la. A ye baara caman kɛ, nka fɛn o fɛn n'i y'a kɛ dugukolo sanfɛ fo ka taa sɔrɔ maa dɔ y'i seere ala ka seere kɔfɛ. O hukumu kɔnɔna na maa minnu sera ka seereyaw sɔrɔ an ka ɲɛmadaw ka seereya kan fɛ. Ne ba dɔgɔnin de ye banbatɔ ye, wala o bɛ ne kɛ de ne ye. Ɲɛnamaya tun ka kɔsɔ kosɛbɛ. Fɛn o fɛn ye silamɛya ye a y'i jɔ sira fɛ, a ye baara k'o sira fɛ. O de y'a to vraiment jama cayara bi ka na. A ka jogo yɛrɛ tun bɛ mɔgɔw dɛmɛ, a bɛ mɔgɔw bila sira ɲuman kan. Ni kɔnɔ ganna fɛn o fɛn n'i nana a b'i bila sira ɲuman kan. A jogo filanan o ye a ye silamɛya dɛmɛ, a ye madarasa jɔ ka mosquée jɔ. Ka mɛn ne fɛ, ne kɔni bɛ fɛ den ninnu u ka sira taama, a ye min kɛ u ka continuer o fɛ, o de kɔni ka ɲi. Sababu mun ye lase yan an ka sheku mun tun bɛ yan n'o ye Ustaz Mama Konate, ale ka fatuli an nana kuranɛ saraka bɔ de la ale ka yɔrɔ la yan bi, an nana kuranɛ kalan na parce que i b'a dɔn su ni banbagatɔ ni mɔgɔninfin banna fɛn mun bɛ se k'i nafa ka sɔrɔ i ma ko wɛrɛ foyi kɛ, i kɔmɔgɔw de bɛ se ka duwawu k'i ye, o fɛn kelen de bɛ se k'i nafa. An nalen don o kuranɛ kalan de la bi, an b'a ɲini ala fɛ an ye harifu o harifu kalan kuranɛ kɔnɔ ani dalayilu, ala k'a bɛɛ lajɛlen kɛ hinɛ ani nɛɛma ye ka taa cɛkɔrɔba in ma parce que cɛkɔrɔba in tun ka ɲi kojugu, bɛɛ lajɛlen b'o dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ ɲuman tun don. An nana kuranɛ kalan de la ale ka yɔrɔ la bi, halisa an b'a ɲini ala fɛ an ye fɛn minnu k'a la ala k'o hinɛ s'a ma. Alhamdulillah, n bɛ ala fo k'a barikada ka sali ciba ɲuman ka kisi nɛɛma b'a ye, k'an bangebaga cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen fo, min dalen don ani min jɔlen don. Minnu dalen don ko ala ka lahara sɔn sumaw ye, minnu jɔlen don ko ala ka t'u ka mɛn k'an bilasira. Alhamdulilayi alhamdulilayi alhamdulilayi, an bɛ ala fo ko kura min ye seya bi. N bɛ ala ka hɛrɛ kɛnɛ de kan, sabu ala y'an ka cɛkɔrɔba miniji dɔgɔya a tile 40 ye bi ye, n'o ye Elhaji Mama Konate. O ka tile 40 saraka bɔ o de ye n se yan nɔ. Ala sago, ala kira sago i sago. Ayiwa, an ka cɛkɔrɔba in a y'a ka ɲɛnamaya kɛ ala ka minɛn de kɔnɔ, k'a fɔ ala ye, k'a to ala ye, k'a kɛ ala ye. Karamɔgɔw y'a fɔ an ye adamaden 3 de bɛ dugukolo kan, min ko diɲɛ ka d'a ye, ani min ko arijana ka d'a ye, ani min ko ala de ka d'a ye. Nin jɛkulu 3 in na an ka cɛkɔrɔba ale ma kɛ diɲɛ fɛ, ale ko ala. A y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ ala ko de la. O hukumu kɔnɔna na k'a daminɛ Sebejana, Kati, Mali kɔnɔ Mali kɔ ka diɲɛ fan bɛɛ nin cɛkɔrɔba in tɔgɔ walankatalen don diɲɛ fan bɛɛ. Ala n'a ka cɛsiri ka ɲɛsi ala ma. A ka adamadenya kɔnɔna na a ma foyi kɛ ni ala ko tɛ, a ma foyi kanu ni ala tɛ. Ala ka sababu ɲuman k'an bɛɛ, ala k'an ci ɲuman na, ala sago, ala kira sago, aw sago. Sababu ya mun y'anw se Sebejana yan, ala sababu, ala kira sababu, n kɔrɔmuso sababu n'o ye Yayi Tarawele ye, ka Sufi Adama sɔrɔ ale sababu. Sufi Adama ka kalanden de y'anw ye. A taara yɔrɔ o yɔrɔ a ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ fo ni Awa tɛ dugu la, n'o tɛ an bɛ taa, n kɔrɔmuso bɛ n wele an bɛ taa. Hali ni juma selila fɛ n'a ma mankan mɛn, a mana tila a bɛ ɲininkali kɛ ko mun bɛ n ka jelimuso la bi, ko ma mankan mɛn. An bɛ bɔ ka ala fo ka kira fo ka Sheikh Sufi Adama n'a bana bɛɛ fo. Sufi Adama mɔgɔ caman kɛra a fɛ a ɲɛna mɛ a daɲalen nin an tɛ caman ye la dɛ. Ɲɛ fura bɛ mɔgɔ caman bolo, kɔ fura t'o bolo. An bɛ ala deli minnu b'a kɔ, ya Rabbi ala ka barika d'u la.
silamɛ mun bi ani ɲɛmɔgɔ mun bi u k'u hakili to karamɔgɔ ka yɔrɔ la karamɔgɔ dugura aw na n'o tɛ a dalen bɛ ye dɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛlen don Ala ɲɛna n'i ye ɲumankɛla mankan mɛn ko i t'a to Ala ma i y'a kɛ min o kɛra fitiriwale Ala ka na kɛ ɲumankɛlaw ma fitiriwale an kɔni ye sebejana sɔrɔ sufi adama sababu de y'an se yan bi an bɛ Ala deli ya Rabbi ama Ala ka hinɛw ni silamɛ fure bɛɛ la badabada dali Ala k'a nɔgɔya ni silamɛ fure bɛɛ ye Ala ka hinɛw ni silamɛ fure bɛɛ la an masa furu Ala ka hinɛw bɛɛ la Ala ka yafa k'u bɛɛ ye kira bonya kama sallallahu alaihi wasallam ne bɛ se ka dɔ fɔ a y'a kan ale de ye nɔnɔda dɔgɔnin ye ne ye ale ka silamɛya ani mɔgɔ caman ta tɛ kelen ye mɔgɔ si m'a kalan a n'a wolola de a nɔnɔda dɔgɔnin de ye ne ye mais a ye mago ɲa kabini n'a kɛra mɔgɔ ye a ma sira foyi don an kɔrɔ ni silamɛya sira nin tɛ ne fana ne y'a nɔ minɛ denmisɛnnin minnu wulila n kɔ olu fana y'a nɔ minɛ fo kana ko se nin nɔ a kɔni kabini n'a ye silamɛya daminɛ a ma sira fila minɛ a ko Ala a ko Ala kira an fana y'a fɔ a nɔfɛ ko Ala Ala kira bon o de don denmisɛnninw de b'o hukumu na sisan olu ɲɛ yɛlɛla k'a sɔrɔ nin dinɛ kelen in bɛ yan nka ale de y'a ladon yan dugu in kɔnɔ yan Ala sago a sago n kɔni b'o dɔn a ka ko kan nse o tɛmɛnen kɔfɛ kɛnɛ in nana ɲɛnɛmaya n'an ka khalifa nali ye n'o ye Sheikh Larabi Haidara ye ka bɔ Segu ale nana kɛnɛ in wasa ani ka duwawu caman kɛ a ye min fɔ an ka ɲɛmada fɛ alhamdulillah rabbil alamin alakira sallallahu alaihi wasallam a ko muminu de ye ɲɔgɔn seere Ala ka taaba n'a wele jaabi muminu de bɛ kɛ a seere ni bɛɛ ye min fɔ Ala ko a bɛ o cogo la wajabat o kuma na an b'a dɔn k'a fɔ cɛkɔrɔba in Ala ma kun don seereya fɔlɔ-fɔlɔ o bɛ kɛ an bɛ so min yɛrɛ kɔnɔ o bɛ o seereya n'i ye dugu in yɔrɔ lajɛ ka a janya cogoya lajɛ nka ka nin misiri modèle ye a kɔnɔ i b'a dɔn k'a fɔ a tigi ka hami kun bɛ cogoya min na o de kama waliw b'a fɔ ten atharuna tadullu alayna o kuma na ko anw nɔ o b'an ka baaraw jira o kuma na Ala ma kun don a ye maa hakɛ min mago dilan ɲɛnɛmaya kɔnɔ o dogon tɛ maa si la Mali kɔnɔ yan nɔ a ye maa hakɛ min furu dilan o ye Mali kɔnɔ yan jate ti a bɔ a ye maa hakɛ min ɲɛsin Ala ma maa hakɛ min ye kalan kɛ a ka dugu la yen nɔ maa tɛ se ka o si jate fɔ o kɔfɛ zawiyaba min fana bɛ yan nɔ bi o sababu ye ale yɛrɛ de ye tiɲɛ don a denw olu de kɛra maa fɔlɔw ye nka u ma k'a ye a ɲinɛ ma o kɛra n'a ka diɲɛ de ye ka zawiyaba in fana sigi yan nɔ o kuma na Ala ma dafalen kun dɔn anw bɛ o seereya maa o maa ni n'a bɛ jɛ Ala jaati de kama n'a bɛ baara o baara kɛ a b'a kɛ Ala jaati de kama n'a bɛ ɲɔgɔn kanu a bɛ ɲɔgɔn kanu Ala jaati de kama mana anw bɛ o de seereya a la k'a fɔ Ala ma kun don a ka baara kun ye Ala baaraw ye insha Allah alhamdulillah rabbil alamin a denkɛ in an b'a fɔ Sheikh Muhammadul Munir Haidara ka danaya ma kun don ani Sheikh Munir de jɛra a ye wurudi minɛ Sheikh Muhammadul Munir de fɛ o de ye muqaddamiya fana di a ma o kɔnɔna na a kɛra sababu ye ka zawiya caman dayɛlɛ a kɛra sababu ye maa caman o ye wurudi minɛ a juru la a kɛra sababu ye kuranɛ kala caman kuranɛ durusi caman o fana kɛra dugu in kɔnɔ ani Sheikh Muhammadul Munir ka ɲɔgɔn kanu ani a ka tugu o la o sababuya kɔnɔ a yɛrɛ ka denmisɛn minnu ye kuranɛ durusi n'i y'a lajɛ sisan o kɔnɔna na a bɛ se fo mɔgɔ 5 jate ma o b'a jira k'a fɔ diɲɛ in a kɛra Ala jaati kama nafa caman fana yera a la bonya caman yera a la wana Sheikh Muhammadul Munir kun d'a ma la cogoya min na anw fana dalen don a la o cogoya kelen la a kun jɔlen don Sheikh Muhammadul Munir ye cogoya min na baaraw la a jɔra anw fana ye o cogoya la o cogoya kelen la o kɔnɔna na a ka baaraw ɲɛtaa kama anw fana ye khalifaya fana di a ma baara bɛ se ka ɲɛ a bolo cogoya min na a fanga bɛ se ka bonya a bolo cogoya min na a bɛ se ka baara caman kɛ cogoya min na o kuma na an ka danaya b'a kan kosɛbɛ an b'a fɔ denmisɛn min don denmisɛn sɛbɛ don denmisɛn ɲɛnɛma don min y'a yɛrɛ di Ala ma ka jɛ denmisɛnniya kɔ o denmisɛn dɔ don mana an bɛ dugawu kɛ a ye
cɛkɔrɔba a ye baara o baara kɛ ala k'o nɔgɔya a ye cɛkɔrɔba sen dara yɔrɔ yɔrɔ la ala k'o nɔgɔya u bɛɛ lajɛlen ye ala bɛ se o la ala k'o kɛ dun yɛrɛ hɔrɔma kosɔn an b'a fɔ k'a barikada k'a waleɲuman dɔn a dɔgɔkɛ fana n'o ye sayid fana an b'o yɛrɛ fo o yɛrɛ maa jɔlen o cogoya kelen la u bɛɛ lajɛlen don mais f'i ka n'i k'i bɛ kuma ka dɔw tɔgɔ tɛ i b'a ye kuma bɛ fɛ dɔɔnin quoi mais alhamdulilahi rabbil alamin o bɛɛ jɔlen don an bɛ foli k'u bɛɛ lajɛlen ye ka dugawu k'u bɛɛ lajɛlen ye inshallah. o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an karamɔgɔ n'o ye Sheikh Idris Konate ale min bɛ cɛkɔrɔba ka golo kan bi a n'a balima tɔw kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen o sɛmɛna ale la ale bɛna kuma kɔrɔw bɛɛ tɔgɔya la dɔgɔw bɛɛ tɔgɔya la kɛrɛnkɛrɛnya la sɛbɛjanakaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔya la nisɔndiya min sɔrɔla fɛ nin baara min ni groupement ye hakilina ɲuman sɔrɔ ka kɛ ni an karamɔgɔ Aseyidi Sheikh Usman Malan Haidara ale ka kɔnɔnjɛlenyakanw a n'a ka fɛɛrɛ ɲumanw ka ɲɛsin silamɛw ka fakelenya ani bakelenya ma o nisɔndiya min n'a y'o sɔrɔ an ka jɛ ka an ɲɛmadaw fɛ. Alhamdulillah rabbil alamin Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallam taslima. An fɔlɔ ka ala fɔ ka barikada k'an ka seko fɔ k'u barikada k'an bangebagaw fɔ k'u barikada ɲɛnamaya waati de don ni waati min sera o bɛ kɛ ala de ye bi waati in latigɛ inshallah ka ni waati in bɛn ni cɛkɔrɔba ka fatuli ka bɛn ni a ka fatu ɲɛnamaya baaraw ye bi a tile 40 inshallah balimaw ka ɲɔgɔn terisiraw sinjisiraw silamɛya siraw mɔgɔ bɛɛ nana ka ɲɔgɔn bɛɛ nana terisira bɛɛ nana kɛrɛnkɛrɛnnenya la groupement mɔgɔw olu nana fo ka caya an ka seko fɛnɛ n'o ye Sheikh Arabi Haidara a fɛnɛ n'a ka jamakulu nana a nisɔndiyara ni u nalen kosɛbɛ kosɛbɛ fo ka a dama tɛmɛ ni mɔgɔw ka ɲɔgɔn sira bɔ ala kama a bɛ mɔgɔw sira silamɛya kɛlɛli ye ni mɔgɔw y'a ye mɔgɔw bɛ fɛ ka mɔgɔ dɔ kɛlɛ mais u ɲɛ b'a la dɔɔni dɔ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo mɔgɔ bɛ siran ka don donc ni nali ninnu b'a to mɔgɔw ka se ka don ɲɔgɔn na mɔgɔw ka se ka silamɛya ka se ka dɛmɛ ɲɛjugu min b'a filɛ ani dajugu min b'a fɔ silamɛya la o ka se ka bɔ yen a bɛ kɛ sababu ye ka hasida bɔ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲɛngoya bɔ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ bari hakili la ko dɔɔni dɔ tɛ ɲɔgɔn kalama i b'a sɔrɔ olu bɛ ɲɔgɔn kalama donc mɔgɔw ka nali ɲɔgɔn fɛ an ka ziyaraw la an ka sagatibaw la an ka kuranɛkalaw la o de bɛ kɛ sababu ye ni a bɛ mɔgɔw tugu vraiment an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barikada nisɔndiyalen don kosɛbɛ kosɛbɛ mɔgɔw ka nali la fo k'a dama tɛmɛ inshallah. Alhamdulillah cɛkɔrɔba ka tariku la a ka ɲɛnama ko ninnu na nana sɛbɛjana n tɛ se k'a fɔ ko n bɛ wagati kelen fɔ la a y'a sɔrɔ ne ka dɔgɔ bari a bɔra a kun taara Abidjan ka na balima tɔw sɔrɔ yan donc o mɛnna ko ni sigira ka baara in daminɛ fɛn o fɛn san 40 ani kɔ a b'o bɔ a ye baara in daminɛ mɔgɔw bɛ na a fɛ yen a bɛ dugawu kɛ mɔgɔw ye a bɛ yiri di mɔgɔw ma o bɛ furakɛ a kun bɛ baara in daminɛ a ka ca ni san 40 kɔni n b'o kɔni kalama n'a yɛrɛ sɔrɔla a kɔnɔ ka mɔ a kɛrɛfɛ a kɔnɔ fo ka na se nin waati in ma a b'a la mais waati kelen min don juste o y'a sɔrɔ ne tɛ ko dɔn. an sera ka min sɔrɔ k'a lase aw ma kati sebejana janvier kalo tile 9 san 2018 o de kun ye nin ye o la k'aw fo ka waleɲuman dɔn aw minnu sɔgɔlen bɛ wajulu kɛnɛ kɔnɔna na télécharger fila jabarani sanfɛ ka Allah subhanahu wa ta'ala deli ala ka waati wɛrɛ yira an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Londi sega tiemi tinya welila fala ka chideme tinya welila londi sega tinya welila fala ka chideme tinya welila londi sega tiemi